Ye kunnafoni di kɛnɛ min sigira sen kan ka ɲɛsi dugu jukɔrɔ nafolo o la baarali ko ɲuman degun ni gwɛlɛya mun bɛ sɔrɔ o la Mali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn lithium olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ani hakili jagabɔ ka ɲɛsin dɔnniya minnu sɔrɔla waati tɛmɛnen na ka ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafolo la baarali ma Mali jamana kɔnɔna na ni jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ ka ɲɛsin o ma publier ce que vous payez o ye jɛrɛjɛkulu ye min ka hakilinaw bɛ ɲɛsin o baara ninnu yakubali ma Mali jamana kɔnɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi ka bɛn juma marsi kalo tile 23 ma sabafila ni 23 ka sanga ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Lala Kuyate ale n'a ka jatala Nuhun Kone olu kɛra baaraw sere. Ni kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye jɛkulu maa dɔw fɛ n'olu ye coalition malienne publier ce que vous payez u ni kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun de ye ka se ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma lithium n'ale bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn camanw y'an ka jamana kɔnɔna la o ka se ka bɔ dugu jukɔrɔ jɛlenya tilennenya ani laadiriya kɔnɔna la yaasa an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u ka se ka nin dugu jukɔrɔ nafolo in a nafa sɔrɔ ka sɔrɔ a ma bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ fɔlɔ. Ba dɔn sisan k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo dɔ dilan bɛ sisan Buguni n'a bɛ f'a ma ko lithium an nana ka an fɛla fɔ o de kan a kun bɛ mun kan kɛrɛnkɛrɛnna an ye san 40 kɛ sanubɔ la sanu ma deli ka yelen kun maliyɛn yɛrɛ ye kunu u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ o fana y'a yira k'a fɔ an bɛ kuma min fɔ la o ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko sanu ma yelen maliyɛn ye an ta fɛ fili min sɔrɔla sanubɔ la o fili kelen ka sɔrɔ lithium na o de y'a to an b'a fɛ sisan lithium ye fɛn min ye fɛn ɲɛnamaba de don ni a lajɛ sisan e yɛrɛ filɛ nin ye mɔgɔ si tɛ yen bi ni téléphone tɛ min bolo bon a bɛ don téléphone batterie la an ka fura a bɛ don furaw la verre n'a bɛ fɔ céramique a bɛ don olu la bon o de y'a to an b'a fɛ lithium ni a kana bɔ ka sɔrɔ a ma bamayɛlɛma an fɛ yan. Ni jɛkulu maa ninnu yɛrɛ n'o ye coalition malienne publier ce que vous payez k'u kɛlen kɔ ka jateminɛ caman kɛ sanu bɔli la an ka dugu jukɔrɔ o lahalayaw kan n'olu ma t'u jimi sira fɛ kosɛbɛ olu yɛrɛ ka yetaw la ko fɛɛrɛ jɔnjɔn caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka bila sen kan yaasa lithium ale kana se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'i kunda jamana wɛrɛ kan ka sɔrɔ a baara kunfɔlɔ olu bɛɛ ma sɛgɛsɛgɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. Fɛɛrɛ jɔnjɔn wɛrɛ si tɛ yen fo kunnafoni bɛ de ka di. N'i ye mɔgɔ b'a fɔ k'a man ɲi a ka ɲi i bɛ kunnafoni i b'a dɔn de i b'a dɔn fɛn min bɛ bɛnkan kɔnɔ o de y'a to wajibi min ye min ye bɛnkan in ka fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka faamu a dɔn an ye mun wɛrɛ fana kɛ an y'a ɲini ka a dɔn kosɛbɛ an bɛ ka an kalan la an ye kunnafonidilaw kalan an taara Buguni fana ka sigidenw k'olu kalan fɛn mun b'a la parce que fɛn min don bi n'i sigi k'a lajɛ lithium ye fɛn kura de Mali la hali mun yɛrɛ b'a baara la administration kɔnɔna la mɔgɔ si tɛ k'a jɔlen dɔ a kan o de y'a to an y'an ka fɛn yɛrɛ daminɛ kalan in de kan o kalan de bɛ se k'a to an bɛ se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ a kan. Hakilina jiginna b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bakurubaya la ni jɛkulu maa ninnu coalition malienne publier ce que vous payez u ko k'u b'a ɲini an ka jamana marabaaw fɛ k'u ka misali ta sanubɔ baaraw kan an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ barika d'a kan ko lithium ye dugu jukɔrɔ nafolo ye min nafa ka bon an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ o de kama a baaraw nafa k'o fɔlɔ kan ka se an ka jamana de fana ma.